Sokonitata. Sokonita. Lu bali. Oui. Iti ka cɛ nin ka kumakan ninnu kɔnɔ. Gausuta. Sokotata. La viandata. Ah, Maria Mata. Maria Mata. Ni muta ne doro baratata. Ikulo ma de k'a lamɛn. Gausutata. ¿Qué pasa, Gausutata? Pourquoi? Dumuni kɛ an ka taa. Dumuni kɛ an ka wuli an ka taa. Ti batradenya la dɛ. Ti batradenya la du in kɔnɔ parce que fɛn dɔ bɛ ka. Moi le batradenya lo. Moi le batradenya lo. Mata. Cɛ fara kelen. Ne ma fata de. Akadokata. Ha? Dora caro. Forontota. Be macaronatata. Ayo kilo ni wani yenga iti bawna ngame. Primaro. Yenga lo wani tiga wani. Kondo wani kisi kili wani tini. Gausuto. Gausuto. Oui. Macaronata. Amabanta. Abeta. Nimbe macaronata. Oui, abe ne fara do. Ne fara de biscata. Shira ça c'est vraiment. Madame. Gausuto mancanata. Maladita. Non. Maladita? Oui. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brille, rien ne peut les séparer. Cɛ fara kelen. Ne ma fata de. Akadokata. Ha? Dora caro. Forontota. Be macaronatata. Ayo kilo ni wani yenga iti bawna ngame. Primaro. Yenga lo wani tiga wani. Kondo wani kisi kili wani tini. Gausuto. Gausuto. Oui. Macaronata. Amabanta. Abeta. Nimbe macaronata. Oui, abe ne fara do. Ne fara de biscata. Shira ça c'est vraiment. Madame. Gausuto mancanata. Maladita. Non. Maladita? Oui. Maria Mata. Iko kuni. Sardinata banata. Espagnol de do ni ya ga nyana ma pe Espagne. Ya fa ma pangi na Espagne. Kaka kanon ke Espagne. Fo nya shi froda singa chumali territoire sa nya shi froda. Amma de ne ma fina ngabi ga i former pamana kana don fara. Ode Espagne kani bamana ngau nyami. La Tanzania, la Macaronia. C'est duda. Isera sabali tirsade. Ha? Tuve mun kasila. Amit mana me akli be ka chika na sike. Ana kan ya kila jiko la. Dundo la an titum Ni ere ti ko ne mo se ki yere ne ni muso ko ne na mule ki kudu bali. Me abi ka miri jale. Tuma bene ka to ka jiye nyela yoro ko ne si pabo. Abi jale. Wala c'est un espagnol rapport espagnol. Espagne. Fuida. On a fait ça. Ça n'y est ça va encore be la kelingelina. La flûte qui parle fait une chose. Abulu. Alo ka to ka diketa. Ko abi ka muke. Maria Mata. Sabali kana galo na chela. Ko sa de la ka tumni ka to ka tumni. Yame. Ka ba se de ka se masi. To ko kesa. Ani ne sigile be no abuka ko ne te bo akala mutu kana no maram julu fesu man ne ko. Abi ga senga chukudi. Ni galon tiga ka se ke. Chaba abaga tumni la concentrer. O bere duni jaya. Maria Mata. Tumni jara le film. Na. Parellata de. Preparata. Lasagna. Mangiarata. Ifara. Iba donta. Iba feta ke. Devi feta ko juga. Tapi situ beli tata ko juga tata. Wallahi
Gawusu kana ta de a kɔni a b'a mɛn parce que n'an bɛ yɔrɔ kelen i jɔlen ni bɛ ka mun fɔ tan de ni bakɔrɔni si banna kɛ a bɛ don mɔgɔ feere la dɔwɛrɛ ka taa makaronata jarata Gawusuta jara i muso tata bɛ se tobili tata wallahi espagnol ke Amadu aketata oh makaronata la Tanzania la ambavoleta española la Tanzania aketata a ka ɲi ta nin bɛrɛ tɛ se ka don sa i mana ji min o tuma i bɛn'i kɔnɔ bila min sogoni tata aketata mun la vianda i ye tɔgɔ fɔlɔ min fɔ i ka segin o kan sogoni tata sogonita Kulubali i t'i ka cɛ nin ka kumakan ninnu kɔnɔ Gawusuta sogotata la viandata Mariamata ni ye muta ne doro baratata Kulubali no la viandata muton tata doro baratata i b'a dɔn dɛ ni cɛ ni min b'a cogo dɔn ne laban bɛna fɔ i ka kuma ye tiɲɛ ni mina bɛn nin so kɔnɔ Gawusuta oui qu'est-ce qui se passe que passa sogo la viandata oui il faut manger à don sogoni tata manger Mariamata do karata do faraka a ka ɲi ta do farakata nin du fɔlɔ i t'i ka ko i k'a du fɔlɔ Kulubali tiɲɛ yɛrɛ la n'i ka mɔgɔ digi la nin dunan ladon nin bɛ ne Mariamu sen danna ye bon ni nafolotigi ba de ta i ɲɛ b'a la tan la Tanzania Gawusutata mana wuli ko ta n tɛ se k'a kuma fɔ Muaro nete cigaro espagnolo tukuniro de non qui te signe espagnol Che passarono? Il en a pour 2 jours le temps de voilà oh, tu vois anche deve effeta deve tani eta spagnata francitata parisiano espagnolo Italia Mali la ya u b'a fɔ yiri dɔ ma ko jatigi faga yiri jɔden ni bɛ kan i tulo ma don i k'a lamɛn Gawusutata che passa Gawusutata Pourquoi dumuni kɛ an ka taa dumuni kɛ an ka wuli an ka taa ti batradenya la dɛ ti batradenya la du in kɔnɔ parce que fɛn dɔ bɛ ka moi le batradenya lo ma compranta ma fɛ n ka bamanankan mɛn yan ma compranta ne ma fɛ n ka bamanankan mɛn e ka sɔrɔ ko batradenya ta a mɛ bugɔ nin yan Gawusuro non pardon aujourd'hui non oui ça moi casser le contrat non c'est pas toi non batra c'est la viande de batrasa marguyata voilà c'est ça viande basata ah ok basata basata viandata basata batarasiata oui basa oui la crotata basata marguyata ate bamanan basa ba do ay bamanan di internet kan c'est trop bon o ni ale dege bamanankan o y'a dege ni neni de wa ne yɛrɛ tɔgɔ ne ya de dɔrɔn a kɛ ne dɔrɔn ale a kɛ dɔ la ka sogo yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ fɔ fɔlɔ a ye mɔgɔ min fɔ ma sisan i b'a dɔn maram jelikɛ dɔ yɛrɛ nana nɔ sɔgɔmada in na ale de nana ni kacoro ye ka na delili kɛ ko kacoro ka n ka sabali n ka kacoro lasegin a ka baara la cogo min na quoi c'est dur bon jelikɛ in ko n ma k'a yɛrɛ bɛ bɔ semana de n t'a dɔn ko jeli Abubakar Jabate ni ma fili a y'o tɔgɔ min fɔ Maram ne bɛ miiri mun ma jeliba naamu a bɛ kɛ cogo di ɲɛnamaya kow tɛ yan miiri b'a dabila n bɛ min f'i ɲɛna i y'i cɛla don fo ka se bi ma don dɔ nin bɛɛ bɛ ban e b'i sigi nin tɔnɔ kunna fo mɔgɔw b'a fɔ i jeliba e ko ten ne ko ten hadamaden muso n'i mununa i bɛ se ka fɛn dɔ fɔ sini muso m'a munu i tɛ se ka fɛn fɔ sini ni Ala y'i lajarabi ka cɛ banabagatɔ d'i ma k'a don bi fo kana se nin ma cɛ min kɛnɛyara i sigi k'a ka hɛrɛ m'a kɔnɔ ni Ala ma basi fosi kɛ Maram Gawusu Kulubali ka hɛrɛ bɛ k'an bɛɛ ɲɛna faden min y'a baw la sigiɲɔgɔn jugu min y'a baw la balima min y'a baw la aw yɛrɛ bɛ tila k'a ɲɛfɔ yan ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna
i muɲu i sabali. Jeliba. Ne ko tɛ Maram. Banguma b'a la. Banguma b'a la. Est-ce que nin bɛna ban? A bɛ dɔn kosɛbɛ, a bɛ ne yɛrɛ dɔn. Ne kɔni a y'a mankutu fɔ koyi, a ye fɛn caman ba de fɔ ne kan. Mais n b'a dɔn. ne ɲɛnɛ t'a la dɛ. Belebele jamajan tɛ yan. Ale finman. O yɛrɛ de don Jeliba Jabate de don. Voilà. Maliano Kadiro. Kulubali. Gausuta. Ne tɛ segin to espagnol. Non, nka cɛ i bɛ segin. Ne tɛ segin to. I ka dumuni kɛ. Sa jamais. An bɛ kuma I la. ma dumuni kɛ ma. Mali macronata ka data. La hawla wala quwwata. Macaroni kama e bɛna ban ka segin ka t'i ka jamana kɔnɔ. I bɛ taa ni dɔ y'i fɛ kɛ. Mariamata, Gausuto. Ebe Mariamata, ne bɛ taa ni Mariamata, espagnolta. Bora ko de Vacanzata. Non. N tɛ fɛn dɔ bɛ yen nɔ, je n'aime pas ça. Je n'aime pas ça. I y'a faamu. Patara diya sugu dɔ bɛ yen, n t'a kɔlɔlɔ dɛ, mara ko na. Ne y'a fɔ e ta bataradenya kana fɔ ta ne mata. Donc e bɛ bataradenya kɔrɔ dɔn wa? E hakili bɛ cɛ in na, nin to yen sa, nin to yen. I b'a dɔn ni ko min na nin tɛ sa dɔrɔn n bɛna kɛ. Hakili b'a la très bien. E Kulubali don tɛ wele donna. I den daminɛtɔ la an taara Fɛn bɛɛ n'a cɛ i bɛ Ala kale ko mɔgɔ min wo i b'a fɔ ko b'a nɔgɔba kun na. Wa a b'a kan. Fo n'i taara ka kɔnɔdimi fura dɔ ɲini ka di ma. Bɛ ka ji min tuguni Macaroni bɛ ka dun ten. Non, vraiment, tɛ kana dumuni diya kolokolo. Tilegan gere fɛ tan tɔ. Yɔrɔnin kelen. Hey, ti di cuaro? ¿Qué pasó? Ayi, basa. Atención, ma compranta. Dumuni denyado. L'Australida. Dumuni diya, ok. O ma i b'o mɛn quoi. Ma compranta. Mo aprenata bombarata. Livrata. Non, nin cɛ in. Bamanakanta. Donc n'o don i bɛ bamanankan. Awa Espagnol la. Awa Dumuni ko bɛ taa ni depuis a nana a bɛ e ka dumuni ko contrat kuma nin na. a tɛ mɛn. E nana séjour min na a tɛ mɛn. Sisan. Jani e ka Mariamata. Non. E bɛ se ka nani Zarenta. Zere. Pasteca, la pasteca. La paseka. La pastaca. La pastaca. Awɔ n kɔnɔ fɔlɔ y'a mɛn. Sara ye dunan jumɛn jigin a ka kan bi? No appellata la Peru. La Peru zere. La Peru, la pastaca. N kɔnɔ a bɛ frigo kɔnɔ n bɛ tila ka na. La pastaca. E ko k'e bɛ jelikɛ in dɔn. N bɛ jelikɛ in dɔn. Kulubali b'a dɔn ko don tɛ wele donna. Ala ne ka kuma de ɲɛf'i ye tan. A ye mun kɛ? E b'a dɔn dɔtuguli donna. Mariamata. Ne ye mara min ka denkuni don. Cɛ l'Australie ta i bɔ n dala ten an ka fɛn La na sa. pastaca. Non, i bɔ n dala ten. Vas-y. Ne mara min ka denkuni Heureusement a tɛ bɔ mot dɔ bɛ a t'olu mɛn a bolo. I bɔ n dala ten. Bandala ten ça veut dire coro. Voilà, ça veut dire que. I ka ɲi i bɛ dumuni kɛ kojugu. Non. Il est bien, tu es bien ro. Biaro. Il boit dans la thé. Ça veut dire tu es bien ro, il boit dans la thé. Boit dans la thé. Voilà, bien, tu es bien. Biaro. Il boit dans la thé. E la bierata ve. L'Australida. La biera. Tu viens de gagner La bierata. E ko k'i bɛ min kɛ jelikɛ la fɔ ne na ne ka taa. A ko. Gausu la bierata. A ko i nege bɔrɛ don. Nege borero. Jelikɛ ka kuma ɲɛfɔ n na sa n ka taa. A ko jeliba ko ne ma ne ka denkuni fɛ. La biero. Kulubali ne dɛsɛra si mana jigi bɛɛ lajɛlen na. N ye n jigi da fɛn o fɛn kan. Gausuro muso ko faro. Bɛɛ de bɔra ne jigi kɔrɔ. Jeli laban kun ye mɔgɔ min ye i b'a dɔn wa? O kun ye ne. Wallahi la Margarita ay Gausuro kunkolo tiɲɛro. A taara n sɔrɔ fɔ so. Kulubali b'a dɔn. Mariamaro. A ye jigi sigi kuma dama dɔrɔn de fɔ n ye. Mariamaro. Ala ma tɔɔrɔya foyi da jɔn kan k'a tɛ ban. Jeliba o ye tiɲɛ ye nka u b'a fɔ ko Masa Rahamani ma ɲinɛ a ka jɔn si kɔ nka Jeliba est-ce que Ala ma ɲinɛ an kɔ dɔɔni? Ayi Maram f'i ka limaniya de n bɛ min f'i ɲɛna diɲɛ bɛɛ danna kira Muhamadu min kanu kama kira tɔɔrɔla magankaw fɛ ka tɔɔrɔ a bɔra a kuma sululen mais don min na kira bɛ don mankan Ala y'a lawasa de k'a don et puis Jankɔrɔ fana o kɛra mɔgɔ minnu fɛ olu ɲɛ wɛrɛlen ɲɛna fana Ala y'a ka hɛrɛ k'olu ɲɛna Nabila Ayuba fana kun man kɛnɛ bana y'a tɔɔrɔ fo ka dɔ k'a y'a tɔɔrɔ mais a ma jigi tigɛ Ala la i k'i ni jigi tigɛ Ala la fɛn fɛn ye Ala y'a di a ka jɔnni ma Ala b'a ka jɔnni ɲumanw la jarabi de Maram i sabali i k'i sɛmɛ Ala la i seliko ta i ka duwawu k'i yɛrɛ ye nin bɛɛ b'a don dɔ an ma sigi ka nin fɔ i b'a fɔ ne ɲɛna ko don dɔ i ye nin fɔ ne ɲɛna ka tɛmɛ
komi nyara kan ka tamala nyala ma basi fo ke nyen sigina an kan ka min wala sa amu ya fo kan hakilati kuma bela jeni fo ni nana min kɛ n y'a laɲini k'a fɛ n ko jeli bɔgari n ka denkuni ye sini ye a ka di n ye i ka ye kɛnɛ kan ko ye ko problème foyi t'a la jeliba ne dun jigi tun bɛ ka sini ne ka denkuni a kun ka di n ye i ka y'a kɛnɛ kan yɛrɛ de a kun bɛ diya n ye kojugu so ya awɔ du kɔnɔ yan kɔni ni ala ma basi kɛ n taara mɛ miiri mɛ n bɛ na i bɛ na n bɛ na jeliba nka i ye miiri fɔ dɛ kana miiri kuntagala jɛn ye non mara mo n bɛ miiri yɛrɛ to n bɛ na i bɛ na e jeliba i y'a fɔ n y'a fɔ i bɛ na n bɛ na alhamdulilayi o bɛ diya n ye kojugu non n bɛ na denkuni na mara awɔ tiɲɛ yɛrɛ la i ni ce ni baraji ladilikan ninnu bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ e ka ye ne mara ma denkuni kɛnɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la o fana bɛ kɛ kunnawolo belebele ni ala sɔnna ma n bɛ na a diyara n ye i jabate ala k'an to ɲɔgɔn ye i tarawele nse i t'a fɔ siɲɛ kelen ko kulubali sa wa i kulubali nse mɔgɔ fana bɛ fɔ i cɛ jamu na Gawusu kulubali a y'i ta sunan fara la siga foyi t'o la ala k'aw to a ma na a ye furu mi ladon cogo min na a ma jigitigɛ kuma fɔ ɲɛna o kan wa maintenant n ye laɲini min k'a fɛ n ka kana denkuni yɔrɔ la a ko n ma k'a bɛ na ne ye su bɛɛ kɛ nisɔndiya la jaa jelikɛ bɛ na ne ta n'a kɔ ne kɔfasa la de maram ne bɛ siran ɲini ayiwa jeliba baasi t'a la a diyara n ye kojugu i ni ce ni baraji k'an bɛn kulubali tarawele maram yɛrɛ la kɛ ko ne ka taa ale ka kungo kɛ yɔrɔ m'an sɔrɔ n jola jango n jalaki aw tɛ ka dɔ wɛrɛ di mɔgɔw ma 44 ni du kɔ an kɔni an bɛ taa yɔrɔ la an bɛ nafa sɔrɔ yɔrɔ min na a ye jigitigɛ min dan o kɔfɛ denkuni kɛnɛ non tiɲɛ yɛrɛ la a jo t'o la a y'o gɛlɛya yɛrɛ kulubali i y'a tɔgɔ fɔ sisan nɔ fɛn bɔra n ja la sisan ala de b'a dɔn mɔdulamuso ne ko i ye video in filɛ yan yalima video in diyara e ye de wa a diyara i ye kosɛbɛ i ye nimisi wasara kosɛbɛ ala yala o n b'i ɲininka tuguni o e ye j'aime k'a kɔrɔ dɔ ye j'aime k'a kɔrɔ sisan nka e m'a k'a kɔrɔ i bali o la i den ka j'aime k'a kɔrɔ sa ni video in diyara o ye a ye j'aime baden k'a kɔrɔ a y'a mɛn bana t'i bolo la i ɲɛ tɛ k'i dimi wa fɛnɛ ni i hakili fɛnɛ ka ɲi merci non ni diyara n ye kojugu n balimakɛ n balimamuso n'aw ye video nin filɛ a y'o den a ka j'aime k'a kɔrɔ j'aime caman a kana ɲinɛ a ka commentaire sɛbɛ dɛ a y'aw ka commentaire baden sɛbɛ ko ɲuman a k'a ci anw ma o bɛ hakilina wɛrɛ di anw ma aw ka commentaire ninnu kɔfɛ assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh an b'an kanubagaw fo bi foli ni waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ n tɔgɔ ye Safiyatu Sangare layidu kɔnɔ ni Mariam Tarawele de Gawusu furumuso bi anw bɛna bonyamasegin dɔ kɛ anw kanubaga dɔ ye n'o ye Bubu Kulubali k'a n'a balimaw bɛɛ lajɛlen fo bi kuma tɛ anw da ko ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma fifa a nuji b'a faga so a daji b'a faga Bubu ye anw ta k'anw kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen k'anw ta k'an da kɔ la belebeleba cɛ kumaba belebeleba de ye Bubu ye cɛ ka ca a ɲɔgɔn man ca dɛ a wulila k'i jɔ ni saraba ye a ye bonya min ta kan anw sɛgɛrɛ vraiment a sara tɛ anw bolo anw se ye min ye o ye foli fitinin dɔrɔn de ye k'o kɛ a ye an bɛ dugawu de kɛ a y'a ta nafolo min na ala ka caman bila a nɔ la ala k'a n'a muso kan bɛn ala ka denkuw cɛ ye ala ka n'u denw kɛ yatimɛw ye ala ka n'u kɛ dangadenw ye o sago d'u ma furu kɔnɔ n y'aw ka folikan ye k'a di aw ma Bubu i ni balima bɛɛ lajɛlen aw k'an bɛn ok donc assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh a balimakɛ do Sidi Abubakar Jomade ni dɔw ko ma Tifon dɔw ko ma Gawusu dɔw ko ma Tonton donc an ka foli ni waleɲuman dɔn bɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ fɔlɔ an balimamuso bɔra ka fɔ cogo min na sisan na tanti donc n'a ye ala fo ka barika da ka ɲini a fɛ a ka kisi ni nɛɛma caya a ka kira kan n'a ka kiraw bɛɛ lajɛlen kan o na anw yɛrɛw kan o n'an bangebagaw kan o n'an ka mɔgɔ ɲumanw bɛɛ lajɛlen kan
donc foli bɔlen kɔ yen nɔ folikan 5 o de bɛ n bolo o de bɛ ne Tifo bolo k'a lase folikan fɔlɔ o ye an bangebagaw ta ye an bangebaga minnu bɛ yen nɔ n'olu b'an cɛla sisan Ala k'u mɛn an kɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛnɛyaw cili k'u ka batokɛlaw bɛɛ minɛ et puis an bangebaga minnu bɛ yen n'olu fatura n'olu t'anw cɛla yan nɔ an bɛ Ala deli Ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya ka saya k'u ma lafiya ye k'an yɛrɛw jogo ɲɛ yan'an ta wagati cɛ k'an bɛɛ lajɛlen kunnadiya donc folikan filanan o ye kanubagaw ta ye layidu kanubagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ aw minnu bɛ yen nɔ k'a b'aw sigi k'an ka filmw lajɛ ka an ka filmw ka j'aime k'u kɔrɔ ka commentaires sɛbɛn u kɔrɔ ka tila ka partager aw limaniyaw ma k'u ka lajɛ an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ aw fɛnɛ ye donc folikan sabanan an b'o ta k'o lase ne yɛrɛ balimamuso dɔ ma n'o ye Anisa ye n balimamuso don an kanubaga don an kanuɲɔgɔn don an baarakɛɲɔgɔn don Anisa Asma Mayiga n'i y'a mɛn bi an bɛ ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a sababu fanba dɔ fɛnɛ bɔra ale la sabula a ye dɛmɛw ta ka ɲɛsin an ma a ma kɔ kuma lamɛn donc folikan 4nan n b'o ta k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ma n jɛɲɔgɔn ni mɔgɔ o mɔgɔ jɛra cinéma domaine kɔnɔ n'an jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n ka foli ni n ka waleɲumandɔn b'u bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuguni layidu équipe tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la foli belebele u ta ye an bɛ ka nin film min kɛ n'a bɛ ka bila bi fɔlɔ an ka chaîne YouTube la don dɔ la n'an ko épisode bila kalo kɔnɔ ni mɔgɔ 25 y'a lajɛ an bɛ Ala fo ka barika da an b'a fɔ ko Ala ye kabako masa ye nka bi ni layidu épisode bilara tile kelen kɔnɔ walima 24 heures jate don kelen jate kɔnɔna la an bɛ taa fɔ mɔgɔ 2000 ni kɔ donc n'i y'a ye ko bɛ ka kɛ c'est que baara ɲuman de bɛ ka kɛ c'est que film in continue de ka di mɔgɔw ye bon n'i y'an bɛ ka o film in kɛ walahi équipe de don cɛw de don musow de don minnu jɛlen don niw kɔ olu ka nafolo an b'a fɔ ten u jɛlen don olu kɔ ka kɛ walasa layidu in ka se ka bouger olu yɛrɛ de y'a laɲini kɛ layidu élément an ɲɛ bɛ kelen kelen fɛn o fɛn na layidu in kɔnɔ les éléments clés olu de y'a laɲini kɛ k'a fɔ ko yanni mɔgɔ wɛrɛw ka n'an dɛmɛ k'an yɛrɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ donc an ka dɔrɔmɛ 10 u ka 20 wa kelen kelen wa fila fila wa duuru duuru an bɛ k'olu de fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin film in kɛ k'a d'aw ma en plus de ça encore u ka majigin u ka muɲu u ka sabali n'i y'a jateminɛ équipe in kɔnɔ u b'a fɔ ko ne ye ɲɛmɔgɔ ye k'a sɔrɔ ne tɛ ɲɛmɔgɔ ye olu de ye ɲɛmɔgɔw ye olu de majiginnen don olu baara in kɔnɔna la olu de b'a kɔrɔfɔw kun ka essence k'u yɛrɛ kun kana tournage kɔrɔ la n'a triki tɔrɔkɔ n'a surtout a sabali u sabalilen don kosɛbɛ ɲɔgɔn dɛmɛ u b'u ka ko kɔnɔna la donc n b'o o foli ta ka lase u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma layidu élément fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye nin baara in a bonya olu le ta don donc n'o bɔra yen nɔ an ba bɔra ka se min ma sisan nɔ n'o ye bubu ye kuma yɛrɛ tɛ ne da ka lase ale ma folikan kelen dɔrɔn duwawu kelen folikan o ye k'a fɔ k'a ni ce duwawu ani min ka kan a bɛ ka dɛmɛ mun ta ka ɲɛsin anw ma bi layidu équipe ma ani dɛmɛ min ka kan Ala k'o dɛmɛ Ala k'o k'a yɛrɛ ye fɛnɛ a barila an yɛrɛ la cogo min na n bɛ to k'o de fɔ kanubaga minnu b'an suit la n'u bɛɛ tun bɛ dɔrɔmɛ 20 ci an ma siɲɛ kelen san kɔnɔ sisan b'a sɔrɔ an bɛ ka kabako film kɛ donc bɛɛ tɛ Ala ma kariya di bɛɛ ma voilà donc ale bɛ ka kariya ka jɛ a ka fɛnw kɔ k'an dɛmɛ cogo min na a bolola nafolo an bɛ foli d'a ma Ala k'a sara ni sara min ka kan Ala k'o d'a ma ka foli bila a furumuso fɛnɛ ma Bubu Kulibali furumuso n'o ye Mariam ye an ka foli b'a fɛnɛ ye kosɛbɛ o n'a balimaw Isuf o ni Burama o n'a balima tɔw bɛɛ lajɛlen Ala k'an to ɲɔgɔn ye an kɔni bɛ ka layidu baara kɛ an bɛ ka taa dɔɔni film ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ an dalen don a la dɛmɛ don dɛmɛ tɛ baara bɛ kɛ n bɛ to k'o de fɔ parce que hasbunallahu wa ni'mal wakil Ala wasara dɛmɛbaga ye voilà Ala wasara dɛmɛbaga ye dɛ wa a ka dɛmɛ b'an bɔ mais Ala tɛ jigin ka mɔgɔ si dɛmɛ a b'a ka jɔn ɲumanw de ci donc an b'a jigiya Bubu o ni Kasim Jara ninnu o ni Anisa Mayiga ninnu n'o ye Ala ka jɔn cilenw de ye donc an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka film in si bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'u ye fɛnɛ donc ni ne tun b'an bolo bi k'a fɔ aw ɲɛna donc a kɛ to nin bɛ nin kan Salala Muhammed merci.